Yesu tɛmɛtɔ yɔrɔ dɔ la, a ye cɛ dɔ ye, o fiyenen bangera. Yesu ka kalandenw y'a ɲininka ko: Karamɔgɔ, jɔn ye jurumu kɛ, ni cɛ waa wala a bangebaa fo a fiyenen bangera? Yesu y'u jaabi ko: Nin cɛ ka jurumu nɔ tɛ, a bangebaaw ka jurumu nɔ tɛ. Nka o kɛra walisa Ala ka sebaya ka jira a ko la. Wajibi don an ka ne ciba ka kɛwalew kɛ tile fɛ, su bɛ ko. Ni su kora, mɔgɔ si tɛ se ka baara kɛ o tuma la. Ka ne to diɲɛ la, ne ye diɲɛ ka kɛnɛ de ye. O kuma fɔlen kɔ, Yesu ye daji tu dugu ma ka o bɔgɔ cɛ ka o mun fiyentɔ ɲɛw la. He rubbed the mud on the man's eyes. K'a fɔ a ye ko: Taa I ɲɛ ko Siloɛ dingɛ jimaba la. Siloɛ kɔrɔ ko ciden. Fiyentɔ taara ye k'a ɲɛ ko, a ɲɛ yɛlɛlen kɔ seginna. A kɛrɛfɛmɔgɔw ani minnu tun delila k'a ye sarakadeli la ka kɔrɔ, olu y'a daminɛ k'a fɔ ko: Cɛ min sigilen tun bɛ sarakadeli la, nin tɛ o ye wa? Dɔw ko: Ale don. Dɔw wɛrɛw ko: Ayi, ale tɛ, nka a bɔlen bɛ o fɛ. Nka cɛ yɛrɛ ko: Ne don. U y'a ɲininka ko: I ɲɛ yɛlɛla cogo di? A y'u jaabi ko: Cɛ min tɔgɔ ko Yesu, o ye bɔgɔ kɛ k'a mun ne ɲɛw la, k'a fɔ ne ye ko ne ka taa Siloɛ la ka ne ɲɛ ko. Ne dun taara ka ne ɲɛ ko, ne ye yeli kɛ. U y'a ɲininka ko: O cɛ bɛ min? A y'u jaabi ko: Ne m'a dɔn. U taara ni o fiyentɔ kɔrɔ ye Farisiyɛnw yɔrɔ. Yesu ye bɔgɔ kɛ k'a ɲɛ yɛlɛ don min na, o tun ye lafiyɛdon de ye. O de kosɔn Farisiyɛnw fana y'a ɲininka a ɲɛ yɛlɛ cogo la. A y'a fɔ u ye ko: A ye bɔgɔ kɛ ne ɲɛw la, ne ye ne ɲɛ ko, ne bɛ yeli kɛ sisan. Farisiyɛn dɔw ko: O cɛ ma bɔ Ala la, katuguni a tɛ lafiyɛdon bila. Nka dɔw wɛrɛw ko: Ni o cɛ ye jurumutɔ ye, a bɛ se ka nin ɲɔgɔn kabakow kɛ cogo di? U kan tilara. Farisiyɛnw ye fiyentɔ kɔrɔ ɲininka tun ko: Min ye I ɲɛ yɛlɛ, e bɛ mun fɔ o ta fan fɛ? A ko: Kira don. Nka Yahudiw tun ma da a la ko o cɛ tun ye fiyentɔ ye, ko a ɲɛ yɛlɛla, fo u ye a bangebaaw wele ka u ɲininka ko: Aw b'a fɔ ko aw denkɛ min fiyɛnen bangera, nin don wa? Ayiwa, a bɛ yeli kɛ sisan cogo di? A bangebaaw ye u jaabi ko: An y'a dɔn ko an denkɛ don, ko a fiyɛnen bagera. Nka a bɛ yeli kɛ sisan cogo min na, an ma o dɔn. An tɛ a ɲɛ yɛlɛbaa fana dɔn. Denmisɛn tɛ tun, aw k'a yɛrɛ ɲininka. A bɛ se ka o kow jɛya aw ye. A bangebaaw kumana o cogo la, ka tuguni u siranna Yahudiw ɲɛ. Kamasɔrɔ Yahudiw tun bɛnna a la ka ban ko ni mɔgɔ min b'a fɔ ko Yesu ye Kirista ye, ko o na gɛn ka bɔ Alabato jɛ la. O de y'a to a bangebaaw y'a fɔ ko: Denmisɛn tɛ tun, aw k'a yɛrɛ ɲininka.
Pharisien ye o fiento kɔrɔ wele a siɲɛ filanan la k'a fɔ a ye ko: I ka Ala bonya, an y'a dɔn ko o cɛ ye jurumutɔ de ye. A y'u jaabi ko: ni jurumutɔ don wala ni jurumutɔ tɛ ne m'o dɔn. Ne bɛ ko kelen de dɔn. Ne tun ye fiyentɔ ye, sisan ne bɛ yeli kɛ. U y'a ɲininka ko: a ye mun kɛ i la? A ye i ɲɛ yɛlɛ cogo di? A y'u jaabi ko: ne y'o fɔ aw ye ka ban, nka aw ma ne lamɛn. Mun y'a to aw b'a fɛ k'a mɛn tun? Aw fana b'a fɛ ka kɛ a ka kalandenw ye wa? U y'a neni k'a fɔ ko: e de ye o cɛ ka kalanden. Anw kɔni ye Musa ka kalandenw ye. An b'a dɔn ko Ala kumana Musa fɛ, nka o cɛ kɔni an t'a bɔyɔrɔ dɔn. Fiɲɛtɔ kɔrɔ ye u jaabi ko: nin ye kabako ye dɛ. An b'a bɔyɔrɔ dɔn, k'a sɔrɔ a ye ne ɲɛ yɛlɛ. An y'a dɔn ko Ala tɛ jurumutɔw lamɛn, nka mɔgɔ min bɛ siran a ɲɛ k'a sago kɛ, a bɛ o de lamɛn. A ma mɛn abada ko mɔgɔ dɔ ye mɔgɔ fiyenen bangelen ɲɛ yɛlɛ. Ni nin cɛ tun ma bɔ Ala la, a tun tɛ se ka foyi kɛ. U ye o cɛ jaabi ko: I jurumutɔ yɛrɛ de bangera. I b'a fɛ ka an kalan wa? O fɔlen kɔ, u y'a gɛn ka bɔ Alabatoso kɔnɔ. Yesu y'a mɛn k'u ye o fiɲɛtɔ kɔrɔ gɛn. Yesu y'a kunbɛn k'a fɔ a ye ko: I dara mɔgɔ denkɛ la wa? A y'a jaabi ko: jɔn don matigi, walasa ne ka da a la? Yesu y'a fɔ a ye ko: I ɲɛ bɛ min na, ni a bɛ kuma I fɛ, o don. Cɛ ko: ne dara a la matigi. A y'i biri a kɔrɔ k'a bato. O tuma la Yesu ko: ne nana nin diɲɛ la kiri de kama, walisa fiyentɔw ka yeli kɛ, ani minnu bɛ yeli kɛ, olu ɲɛw ka fiye. Pharisien minnu tun bɛ Yesu fɛ ye, olu ye o kuma mɛn min kɛ, u y'a ɲininka ko: ayiwa, an fana ye fiyentɔw ye wa? Yesu y'u jaabi ko: ni aw tun ye fiyentɔw ye, jurumu tun tɛna ye aw la, nka aw ko aw bɛ yeli kɛ sisan, o de y'a to aw ka jurumu tolen bɛ aw kun. Tiɲɛ la, ne b'a fɔ aw ye ko min tɛ don sagabon da fɛ, nka a bɛ yɛlɛ fan wɛrɛ fɛ ka don, zon don, bingannikɛla don. Nka min bɛ don sagabon da fɛ, o ye sagagɛnna de ye. Dakɔlɔsibaa bɛ da yɛlɛ o sagagɛnna ye. Sagaw b'a kan mɛn. A bɛ a yɛrɛ ka sagaw wele u tɔgɔw la ka u labɔ kɛnɛma. Ni a y'u labɔ tuma min na, a bɛ taama u ɲɛ. Sagaw bɛ tugu a nɔfɛ. Katuguni u b'a kan dɔn. U tɛ tugu dunan nɔfɛ. U bɛ boli a ɲɛ yɛrɛ, kamasɔrɔ u tɛ dunanw kan dɔn. Yesu ye nin tale da u ye, nka a kumana ko min na, u ma o faamu. Yesu y'a fɔ ko kura ko: tiɲɛ la, ne b'a fɔ aw ye ko ne ye sagabon da ye. Minnu bɛɛ nana ne ɲɛ, olu ye zow ni bingannikɛlaw de ye. Nka sagaw ma u lamɛn. Ne de ye da ye. Ni min donna ne fɛ, o na kisi. A na don ka bɔ ka dumunikɛyɔrɔ sɔrɔ. Zo tɛna foyi kama fɔ sonyali ni fagali ni tiɲɛni. Ne kɔni nana walisa ne ka sagaw ka ɲɛnamaya sɔrɔ, u ka caya u la ka taa fɛ. Ne ye sagagɛnna ɲuman de ye. Sagagɛnna ɲuman b'a ni di a ka sagaw kosɔn. Nka sara ɲinina, ni o tɛ sagagɛnna sɛbɛ ye, ni sagaw tɛ a ta ye, o bɛ wara natɔ ye, a bɛ sagaw to ye ka boli. Wara bɛ saga dɔw minɛ, u bɛ jɛnsɛ. O sara ɲinina bɛ boli ka tugu ni sara ɲinina don, sagaw hami t'a la. Ne ye sagagɛnna ɲuman de ye. Ne fa bɛ ne dɔn, ani ne bɛ ne fa dɔn cogo min na, o cogo la ne bɛ ne ka sagaw dɔn, ani ne ka sagaw bɛ ne dɔn. Ne bɛ ne ni di ne ka sagaw kosɔn. Saga wɛrɛw bɛ ne fɛ minnu tɛ ni sagabon kɔnɔ. Wajibi don ne ka na ni olu fana ye. U na ne kan mɛn, u na kɛ kulu kelen ye, ani sagagɛnna kelen. Ne fa bɛ ne kanu, katuguni ne bɛ ne ni di walisa k'a ta kokura. Mɔgɔ si tɛ ne ni minɛ ne la, nka ne yɛrɛ b'a di. Se bɛ ne ye ka ne ni di, se bɛ ne ye ka a ta kokura. O ci de fɔra ne ye ne fa fɛ.
yahutuw kan tilara ko kura a ka kuma fɔlenw kosɔn u caaman ko jinɛ b'a la fa b'a la munna aw b'a lamɛn dɔ wɛrɛw ko jinɛtɔ tɛ kuma tan dɛ jinɛ bɛ se ka fiyɛntɔw ɲɛ yɛlɛ wa yahutuw ka seli dɔ kɛra jerusalɛm fo nɛnɛ tuma la o tɔgɔ ko dedikase yesu tun bɛ yalayala solomani ka gwa kɔrɔ alabatosoba du kɔnɔ yahutuw y'a lamini k'a fɔ a ye ko i bɛ an hakili dulonnen to fɔ tuma jumɛn ni i ye krista ye o fɔ an ye ka jɛya ne y'a fɔ aw ye ka ban nka aw ma da a la ne bɛ kɛwale minnu kɛ ne fa tɔgɔ la olu de bɛ ne sariya kɛ nka aw ma danaya kɛ ka tuguni aw tɛ ne ka saga dɔw ye ne ka sagaw bɛ ne kan mɛn ne bɛ u dɔn u bɛ tugu ne nɔfɛ ne bɛ ɲɛnamaya bɔmali di u ma u tɛna halaki abada mɔgɔ si tɛna u bɔsi ka bɔ ne bolo ne fa min ye u di ne ma o ka bon ni fɛn bɛɛ ye mɔgɔ si tɛ se ka u bɔsi ka bɔ ne fa bolo ne ni ne fa ye kelen de ye o tuma la yahutuw ye kabakurun ta ko kura ko u bɛ olu kɛ k'a bon k'a faga yesu y'a fɔ u ye ko ne ye kɛwale ɲuman caaman kɛ aw ɲɛna ka bɔ ne fa la o kɛwalew la jumɛn kelen de b'a to aw bɛ kabakurunw kɛ ka ne bon ka ne faga kɛwale ɲumanw kɛli m'a to an bɛ kabakuruw kɛ ka i bo ka i faga fɔ ala tɔgɔ tiɲɛni ani e adamaden gansan bɛ i yɛrɛ kɛ ala ye yesu ye u jaabi ko a sɛbɛnnen tɛ aw ka sariya la wa ko ala ko aw ye alaw ye aw y'a dɔn ko min fɔra kitabu la o tɛ se ka yɛlɛma ala ka kuma sira minnu ma a ye olu wele alaw o tuma la ala ye min bila a yɛrɛ ye k'a saniya ka a ci ka na diɲɛ la ni o ye ne ye aw dun b'a fɔ ne ma cogo di ko ne bɛ ala tɔgɔ tiɲɛ kamasɔrɔ ne y'a fɔ ko ne ye ala denkɛ ye ni ne tɛ ne fa ka kɛwalew kɛ aw kana da ne la nka ni ne bɛ olu kɛ hali ni aw ma da ne la aw ka da o kɛwalew la walasa aw k'a dɔn k'a jɛya ko ne fa bɛ ne la ani ne bɛ ne fa la that the Father is in me and that I am in the Father. Blasphemy! u y'a ɲini ko kura ko u b'a minɛ nka u ma cogo sɔrɔ a la a taara yesu taara jurudɛn ba kɔfɛ ko kura yohana tun bɛ batiseli kɛ yɔrɔ min na fɔlɔfɔlɔ a y'i sigi yen mɔgɔ caaman taara a sɛgɛrɛ u ko yohana ma taamasiyɛn si kɛ nka a ye ko minnu fɔ nin cɛɛ ta fan fɛ o bɛɛ ye tiɲɛ ye mɔgɔ caaman dara yesu la yen cɛ dɔ tun bɛ betani o tɔgɔ ko lazare o banana betani tun ye mariyama ni marite ka dugu ye o mariyama ye tulusuma duman yɛlɛma yesu senw kan ka u jɔsi ni a kunsigi ye lazare min banana o tun ye mariyama balimakɛ ye balimamusow ye ci bila yesu ma k'a fɔ a ye ko matigi i terikɛ banana yesu ye o kibaru mɛn tuma min na a ko lazare ka bana tɛ a fagabana ye a kɛra ala bonyali kama walisa ala denkɛ ka bonya o bana kosɔn yesu tun bɛ marite ni a balimamuso ani lazare kanu kabini a y'a mɛn ko lazare man kɛnɛ a tun bɛ yɔrɔ min na a tora ye ka tile 2 kɛ o kɔ a y'a fɔ a ka kalandenw ye ko an ka kɔsegin jude jamana la kalandenw y'a fɔ a ye ko karamɔgɔ a ma mɛn yakubu tun b'a fɛ ka i bɔ ni kabakurun ye ka i faga i bɛ segin ka taa yen tun wa lɛrɛ 12 tɛ tile kɔnɔ wa
mɔgɔ min bɛ taama tile fɛ o sen tɛ talo kamasɔrɔ a bɛ nin diɲɛ kɛnɛ ye nka min bɛ taama su fɛ o sen bɛ talo kamasɔrɔ yeelen t'a kɔnɔ. o kumaw fɔlen kɔ a y'a fɔ u ye ko an terikɛ lazare sunɔgɔra nka ne bɛ taa a lakunu. kalandenw y'a fɔ a ye ko matigi ni a sunɔgɔra a na kɛnɛya. yesu tun kumana a saya ko la nka kalandenw hakili la a kumana sunɔgɔ yɛrɛ ko la. o tuma la yesu y'a fɔ u ye ka jɛya ko lazare sara ne tun tɛ yen o diyara ne ye aw kosɔn walisa aw ka dannaya kɛ nka a ye na an ka taa a yɔrɔ. o tuma la toma min bɛ wele filani o y'a fɔ kalanden tɔw ye ko a ye na an fana ka taa walisa an ni a ka sa ɲɔgɔn fɛ. yesu sera ye tuma min na a y'a sɔrɔ lazare ye tile 4 kɛ kaburu kɔnɔ ka ban. betani ni jerusalem cɛ tun man jan dɔɔni tun b'a jɛ kilomɛtiri 3 la. o de kosɔn yahudiw caaman tun taara mariti ni mariyama ka so ka u balimakɛ sanga fo. mariti y'a mɛn tuma min na ko yesu natɔ don a bɔra ka taa a kunbɛn nka mariyama sigilen tora so kɔnɔ. mariti y'a fɔ yesu ye ko matigi n'i tun bɛ yan ne balimakɛ tun tɛ sa nka ne y'a dɔn ko hali sisan i mana min ɲini ala fɛ a na o di i ma. i balimakɛ na kunu. awɔ ne y'a dɔn ko a na kunu su kunuli dɔ na laban don. ne de ye su kunuli ni ɲɛnamaya ye min dara ne la hali ni o sara a na ɲɛnamaya min ɲɛnama don ni o dara ne la o tɛna sa abadan. i dara o la wa? a y'a jaabi ko awɔ matigi ne dara a la ko i ye kirisa ye ala denkɛ min bɛ na diɲɛ la. o kuma fɔlen kɔ mariti y'i dogo ka taa a balimamuso mariyama wele k'a fɔ a ye ko karamɔgɔ bɛ yen a b'i wele. mariyama ye o mɛn min kɛ a wulila joona ka bɔ ka taa yesu yɔrɔ la. yesu tun ma don dugu kɔnɔ fɔlɔ nka mariti y'a kunbɛn yɔrɔ min na a tun bɛ yen. yahudiw minnu tun bɛ mariyama fɛ so kɔnɔ sangafo la olu y'a ye tuma min na ko a wulila joona ka bɔ u tugura a nɔfɛ. a tun bɛ u kɔnɔ ko a bɛ taa kaburu yɔrɔ la ka kasi ye. mariyama sera yesu yɔrɔ la k'a ye tuma min na a y'i bin yesu senkɔrɔ k'a fɔ a ye ko matigi n'i tun bɛ yan ne balimakɛ tun tɛ sa. yesu ye mariyama kasitɔ ye. yahudiw minnu nana a fɛ a ye olu fana kasitɔ ye min kɛ a dusu kasira kosɛbɛ a ɲɛna sisira. His heart was touched, and he was deeply moved. a ko a su donna min? y'a jaabi ko matigi na a filɛ. yesu kasira. yahudiw ko a y'a filɛ dɛ a tun b'a kanu koyi. nka u dɔw ko ale min ye fiɲɛtɔ ɲɛ yɛlɛ a tun tɛ se k'a to lazare fana kana sa wa? yesu dusu kasilen kokura a sera kaburu ma. kuluwo tun don a datugulen tun bɛ ni kabakuru ye. yesu ko a ye kabakurun bɔ ye. matigi i b'a sɔrɔ a suma bɔra sa bi y'a tile 4 de ye kaburu kɔnɔ. ne m'a fɔ i ye ko ni i bɛ dannaya kɛ i na ala ka sebaya ye wa? u ye kabakuru bɔ yen.
yesu ye a ɲɛ kɔrɔta sanfɛ k'a fɔ ko ne fa ne bɛ barika da i ye ko i ye ne lamɛn ne y'a dɔn ko i bɛ ne lamɛn tuma bɛɛ nka ne ye o fɔ ne lamini jama kosɔn walisa u ka da a la ko e de ye ne ci. o kumaw fɔlen kɔ a pɛrɛnna ni kanba ye ko After he had said this, he called out in a loud voice, Lazare, bɔ kɛnɛ ma. su bɔra a sew ni a bolow melekelen tun don ni fini ye kunnasiri tun bɛ a ɲɛda la a y'a foni k'a bila ka taa yayitu minnu taara mariyama ka so ka yesu ka ko kɛlenw ye u caman dara a la nka u dɔw taara farisiyɛnw sɛgɛrɛ ka yesu ka ko kɛlenw lakali olu ye o tuma la farisiyɛnw ni sarakalasebaaw kuntigiw ye u ka kiritigɛ jamakulu bɛɛ lajɛ k'a fɔ olu ye ko an na mun kɛ kamasɔrɔ ni cɛ bɛ kabako caman kɛ ni an y'a to ten mɔgɔw bɛ n'a da a la rɔmɛ fangatigiw bɛ na ka an ka alabatosoba tiɲɛ ka an siya halaki u la kelen min tun bɛ wele kayi fɛ o tun ye sarakalasebaaw kuntigi ye o san na o y'a fɔ u ye ko aw tɛ foyi dɔn aw m'a dɔn ko a ka fisa aw ma cɛ kelen ka sa mɔgɔw bɛɛ nɔ na walisa siya bɛɛ kana halaki wa a ma o kuma fɔ a yɛrɛ barika la nka sarakalasebaaw kuntigi tun don o san na o de y'a to a ye kiraya kuma fɔ ko yesu bɛna sa yahutu siya kosɔn o siya dama tɛ nka walisa aladen minnu jɛnsɛnna a ka olu bɛɛ lajɛ ka kɛ kelen ye kabini o don yahutuw ka kuntigiw bɛnna a la ko u bɛ yesu faga o de y'a to yesu ma to ka yaala yahutu jama cɛ ma tun a taara kungokolon dafɛ dugu dɔ la o tɔgɔ ko efrayim ani a ka kalandenw y'u sigi ye yahutuw ka tɛmɛkan seli surunyalen jamana mɔgɔ caaman taara jerusalem sanni tɛmɛkan ka se walisa u ka u saniya ka kɛɲɛ ni u ka laada ye u tun bɛ yesu ɲini ka u lajɛlen to alabatosoba kɔnɔ u tun bɛ ɲɔgɔn ɲininka ko mun bɛ aw kɔnɔ a bɛ na seli la wa wala a tɛ na sarakalasebaaw kuntigiw ni farisiyɛnw ye ci fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔ min bɛ yesu yɔrɔ dɔn o k'a fɔ u ye walisa u ka a minɛ tile 6 sanni tɛmɛkan seli ka se yesu taara betani yesu ye lazare min lakunu ka bɔ suw cɛma o sigilen tun bɛ yen u ye surafana labɛn yesu ye yen marite tun bɛ dumuni tilatila u cɛ lazare fana tun ye u dumunikɛ ɲɔgɔnw la kelen ye mariyama ye tulu suma duman litiri tilancɛ ta nari tulu sɛbɛ tun don o sɔngɔ tun ka gɛlɛn kosɛbɛ a ye o yɛlɛma yesu senw kan ka a senw jɔsi ni a kunsigi ye so kɔnɔna bɛ fara o tulu suma duman suma la yesu ka kalandenw la kelen juda iskariyɔti min bena yesu don bolo la o y'a fɔ ko mun y'a to ni tulu suma duman ma feere waridenyɛ 300 la ka o wari di fantanw ma juda tun tɛ o fɔ fantanw hami kosɔn nka a ye o fɔ katuguni nson tun don waribilalan tun b'a bolo min tun bɛ bila o kɔnɔ a tun bɛ o ta nka yesu ko a to yen
a ka o mara ne kasankɛdenw ɲɛ. Fantanw bɛ aw cɛma tuma bɛɛ, nka ne kɔni tɛna kɛ aw cɛma tuma bɛɛ. Yahudiw y'a mɛn ko Yesu bɛ Betani tuma min na, u jamaba taara yen. Yesu yeli dɔrɔn tɛ, nka walisa u ka Lazare fana ye. Yesu ye min lakunu ka bɔ suw cɛma. O de kosɔn sarakalasebaaw kuntigiw y'a latigɛ ko u bɛ Lazare fana faga. Katuguni ale de kosɔn Yahudiw caman taara ka da Yesu la. O dugusɛjɛ, jamaba min tun nana tɛmɛkan seli la, olu y'a mɛn ko Yesu natɔ don Jerusalem. U ye ntamaro bolow ta ka taa a kunbɛn. U tun bɛ pɛrɛn ko min ka kɛ Ala ye, min natɔ don Masihi tɔgɔ la, Israɛl ka masakɛ, o ye tumaden ye. Yesu ye faliden dɔ sɔrɔ ka yɛlɛ o kan, i ko a sɛbɛnnen bɛ kitabu la cogo min na ko: Siyon denmuso, i kana siran, i ka masakɛ natɔ filɛ, a sigilen bɛ faliden kan. A ka kalandenw ma o kow faamu u kɛ tuma la, nka Yesu donna a nɔrɔ la tuma min na, u hakili jiginna a la ko o kow tun sɛbɛnna kitabu la a ta fan fɛ, ko mɔgɔw ye o kow kɛ a ye k'a bonya o cogo la. Jama min tun bɛ Yesu fɛ, a ye Lazare wele ka bɔ kaburu kɔnɔ k'a lakunu ka bɔ suw cɛma tuma min na, olu tun bɛ o kow seereya bɔ. O de y'a to jamaba bɔra ka taa Yesu kunbɛn, ka tuguni u y'a mɛn ko Yesu ye o kabako kɛ. Farisiyɛnw y'a fɔ ɲɔgɔn ye ko: aw tɛ se foyi la, a filɛ diɲɛ bɛɛ talen filɛ a nɔfɛ. Mɔgɔ minnu taara Jerusalem walisa u ka batoli kɛ seli tuma la, Gɛrɛki dɔw tun bɛ olu cɛma. Filipe min bɔra Galile Bɛtsayida, u gɛrɛla o la k'a fɔ a ye ko: Cɛmɔgɔ, an b'a fɛ ka Yesu ye. Filipe taara o fɔ Andre ye. O kɔ, u fila bɛɛ taara o fɔ Yesu ye. Yesu ye u jaabi ko: Nɔrɔ bɛ da mɔgɔ denkɛ kan waati min na, o sera. Tiɲɛ tiɲɛ la ne b'a fɔ aw ye ko ni ɲɔkisɛ ma dan dugukolo la ka sa, a bɛ to a kelen na, nka ni a sara, a bɛ ɲɔkisɛ caman kɛ. Mɔgɔ min bɛ a ni kanu, o na bɔnɛ a la. Nka min bɛ a ni kɔniya k'a to nin diɲɛ la, o na a mara ɲɛnɛmaya banbali kama. Mɔgɔ min b'a fɛ ka baara kɛ ne ye, o ka tugu ne nɔfɛ. O cogo la, ne bɛ yɔrɔ min na, ne ka baaraden fana na kɛ yen. Min bɛ baara kɛ ne ye, ne fa na o tigi bonya. Ne dusu tɔɔrɔlen don sisan. Ne na mun fɔ? Ne na fɔ ko ne fa, ne kisi nin waati tɔɔrɔ ma wa? Nka ne nana nin waati la o yɛrɛ de kosɔn. Ne fa, i tɔgɔ bonya. O tuma la, kumakan dɔ bɔra sankolo la k'a fɔ ko: ne y'a bonya, ne n'a bonya kokura. Jama min tun bɛ yen, ni u ye o kan mɛn, olu ko san kulula. Dɔ wɛrɛw ko mɛlɛkɛ dɔ kumana a fɛ. Nka Yesu y'a fɔ u ye ko: o kumakan ma bɔ ne kosɔn, a bɔra aw kosɔn. Kiri bɛ tigɛ nin diɲɛ kan sisan,
nin diɲɛ kuntigi na gɛn ka bɔ kɛnɛma sisan ne kɔni ni ne kɔrɔ tara ka bɔ dugu ma tuma min na ne na mɔgɔw bɛɛ sama ka na ne ma a ye o kumaw fɔ walisa a yɛrɛ bena sa cogo min na a ka o jira jama y'a jaabi ko an y'a kalan an ka sariya sɛbɛnninw la ko krista ɲɛnama bɛ to bada ayiwa i b'a fɔ cogo di ko wajibi don mɔgɔ denkɛ ka kɔrɔta o mɔgɔ denkɛ ye jɔnni ye kɛnɛ yelen bɛ aw cɛ ma fɔlɔ nka a tɛna mɛn kɛnɛ yelen bɛ aw fɛ tuma min na aw ka taama o tuma la walisa dibi kana don aw la ka tuguni min bɛ taama dibi la o tɛ a taa yɔrɔ dɔn kɛnɛ yelen bɛ aw fɛ tuma min na aw ka da o la walisa aw ka kɛ kɛnɛ yelen denw ye o kumaw fɔlen kɔ yesu taara ka i dogo u la hali k'a sɔrɔ a ye taamasiyɛn caaman kɛ u ɲɛna u ma dannaya kɛ a la o kɛra walisa kira ezayi ka kuma ka dafa ko matigi jɔnni dara an ka kibaru fɔlen na matigi ye a ka sebaya jira jɔnni na o de kosɔn u tun tɛ se ka dannaya kɛ katuguni ezayi y'a fɔ fana ko ala ye u ɲɛw fiyɛ a ye u hakiliw koya walisa u ɲɛw kana na yeli kɛ u hakili kana na faamuli kɛ u kana na u yɛlɛma a fan fɛ ani ale kana na u kɛnɛya ezayi ye o fɔ katuguni a ye yesu nɔrɔ ye ka kuma a ko la o bɛɛ n'a ta yahudiw ka kuntigiw caaman dara yesu la nka u tun tɛ jɔ a la fariziyɛnw ɲɛsiran kosɔn walisa u kana gɛn ka bɔ alabatoso jɛ la u tun bɛ mɔgɔw ka bonyali fɛ ka tɛmɛ ala ta kan yesu pɛrɛnna k'a fɔ ko mɔgɔ min dara ne la o ma dannaya kɛ ne dama la nka o dara ne ciba fana la min ɲɛ dara ne kan o ɲɛ dara ne ciba fana kan ne kɔni nana diɲɛ la i ko kɛnɛ yele walisa mɔgɔ o mɔgɔ dara ne la o kana to dibi la ni mɔgɔ dɔ ye ne ka kumaw mɛn ni a tɛ u mara ne tɛna kiri tigɛ o kan ka tuguni ne mana kiri tigɛ diɲɛ kan ne nana walisa diɲɛ ka kisi min b'i ban ne la ni a tɛ sɔn ne ka kumaw ma o ka kiritigɛla bɛɛ ye ne ye kuma min fɔ o de na kiri tigɛ o tigi kan laban don na ka tuguni ne ma kuma ne yɛrɛ barika la nka ne ka kan ka min fɔ ne fa min ye ne ci ne ye o sɔrɔ ale fɛ ne y'a dɔn ko ci min bɔra ne fa fɛ o ye ɲɛnamaya banbali de ye o de y'a to ne bɛ min fɔ ne bɛ o fɔ ka kɛɲɛ ni ne fa ka cifɔlen ye ne ye